Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amadou na ala sona mena ala togo do di sansan vis-à-vis la bella jineka laje kabako ala togo do mina di jema ma shuina fi sabilillah ka nyini ala fe mo mana ala togo in baraka ala ka barika do ala ku ka ala bunye kama kira kanu ko son solli ala rasuli ne balwa ke mola musu emi meka lameni watina faida inti dogore jine kumulo dimi be mo mina akela kungolo dimi geleyon akela jine kungolo dimi geleyon walma akela bana gele shoshi mino solution de awma shuina bela jine ka laje yelaza mogo ka famu ka ke akechugo nyumana bebi jija ni faida dila awma kaye nin ka chieka abe kuma ka lame mi fo tari awere na ke o kechugo ni yere la ore kadanyi ola ni faida ke ni jabi mi sorala iga kla ka nwele karamogo nyika ni ala to imbara nyeni jabi sorala chemi mbi au nega otiku na tide chemi mbi au trombe otiku na tide chemi mbi au java otiku na tide neba di au madi fi sabilillah kuma mi famya ola ne balmake bana gele ndo bi ela akela kungulo dimi gele yun akela jine bana shoshi jine bana shoshi ibe dugu ibe jamana ekela cheyo ekela musui ibe jija niye bogo daga di nya kare pour que mogo ka famu abeke chugo mina mogo ka ke o ke chugola ojo ibe bogo daga do nyini iba kare den wolo vla nyimala kele one kele fila saba nani duru woro woluvla otuma ni bogodaga din woluvla kele fila saba nani duru woro woluvla voilà din woluvla de do très bien donc c'est ça ibi jija ni bogodaga din woluvla mi fle bana gele do bi elaiti bana mi sugudo ngamo de made I donna docteur fait ka décès ka doni baga fait ka décès mina jira awla san ko kababi ko be qur'ane kono mugo chama de tadon billahi qur'ane wulibali wallahi qur'ane chi ne ninke banabato gele chamana ayuka bana furake nyake jine kungolo dimi gele ti chamana ayuka kungolo dimi ba ko jine tige galo fima do billahi ko jine tigele adama de yere de bisi jine na nyini vo shen chama de adama de ka kele doni ni gindo kono o kafari jine tai abe famya otma mi gele bila mo de sela ka furake wala ma bana gele bila mo de sela ka furake iji anni ala to mi sebele fle jahannama jahim hutomatu lazo sa'ir sakhar alhawiyata ni kabako badi billahi abe meka ni nyogona soro ibi jija ibe ni ala togo in kelen de sebe bogo daga in kelen kan kuma mi famya ala togo in kelen iba sebe bogo daga dingilingili kan ni kelenta iba sebe o ka ku jahannama ibe kelenta iba sebe o ka ku jahim ibe kelenta iba sebe o ka ku hutoma ibe kelenta iba sebe o ka ku lazo ibe kelenta iba sebe o ka ku sa'ir ibe kelenta iba sebe o ka ku sakar ibe kelenta iba sebe o ka alhawiyata utma ya bani ni sebe chugula bogo daga chile den wolo flying kan kabako de bibulo de ibe jija ibe charbon chama fourne kono ka tasuma douala otuma ni tasuma yi na nyagala kusebe ibe bogo daga nunta iba bla o tasuma yi kono moi me famia outmana ni bo wa soro sebeni kelen du bogo daga chile nuka iba bla fourne kono na bli na chori ka bli outmana ibi jija wala sisa ibi shono nyini ni show nyini ibe jika kono ni jika show ngono outmana ibi dinglinta iba bla show kono
i b'a kɛ nɛgɛ so lama nɛgɛ so dɔw bɛ yen u dilannen don ni nɛgɛ i b'a kɛ o ye wala i b'a kɛ o ye i bɛ bɔgɔdaga kalamanba a kelen cilen i b'o ta i b'a bila so jima kɔnɔ i bɛ birifani girima biri a da la i b'i kunkolo biri a da la ka birifani girima i b'o biri i kunkolo da la o tuma n'o kɛla gazi min bɛ bɔ o la dɛ bilahi o de bɛ tasuma wuli jinɛ na o gazi in de bɛ bana gɛlɛn wuli ka bɔ yen o gazi in de bɛ bana sidɔnbali wuli ka bɔ yen o gazi in de bɛ bana jugu wuli ka bɔ yen bana min ye dabali bana ye min ye kɔrɔti bana ye mɔgɔ o mɔgɔ ye nin k'a tiɲɛ kan bilahi n'i ye nin kɛ o gazi in de b'o bana gɛlɛn wuli ka bɔ i da la kuma in bɛ faamuya aw la n bɛ nin di diɲɛma ma fi sabili la minnu ko dɔnni ye tiɲɛ ye walima dɔnni tɛ tiɲɛ ye n'i ye nin kɛ n'i ye jaabi min sɔrɔ a la n'i ye tɔrɔ fata ayi de ye o awa n'i ye ɲɛtugu ɲɛ yɛlɛ de ye kun faya kun de y'o de ye ka n y'a kɛ don jumɛn bɛna jaabi sɔrɔ a kɛ sisan ni jaabi min bɔra la i k'a fɔ n ye sini sɔgɔma balimakɛ nin kɛ i ka bana gɛlɛn la bilahi ni jaabi min sɔrɔla la a fɔ kunnati wulibali don ne y'a fɔ aw ɲɛna cɛ min sirannen b'i kuma o ti kunnati cɛ min jatigɛlen b'i kuma o ti ne sabu ne y'a ɲɛɲini n b'a dɔn a dɔnnen kɔ n b'a lase aw ma wa u ka dɔn ne b'a lase cogoya min na o kɔrɔ tɛ ko maa gɛrɛ t'a dɔn dɛ karamɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ nin tiɲɛ dɔ ko ye mɛ u t'a fɔ aw ye de sabu olu yɛrɛ bannen don kuranɛ na k'u ɲɛsin bolitigiw ma sɔni fɛn o fɛn dilen filɛ aw ma bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ nin kolo fɛn o fɛn filɛ a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ nka ne balimakɛ malamuso e ka kuranɛ aya ta ka i mako dilan n'a ye wa walima e ka don somajugu kan de i ka kuranɛ aya ta k'i mako dilan n'a ye wa walima e ka don politigi kan de o tuma a faamuko ɲuman ala k'o di an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli o la ni ala sɔnna n bɛ foli bila lamɛnbaga bɛɛ ye maa minnu bɛ ka lamɛn sanga n'a waati bɛɛ u bɛ jamana o jamana u bɛ dugu o dugu m'o fo dande foli min na aw ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ ala ka laɲiniw sabati ala ka garizigɛw foni ala ka hamiw dilan an bɛ fɛn o fɛn ɲini daliba masa bolo yarabi ala k'a bɛɛ kɛ n'an ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na ala k'a latigɛ an ye latigɛ teliman na nka n'an bɛ fɛn o fɛn ɲini daliba masa bolo n'an ka hɛrɛ t'a la yarabi ala k'a fali hɛrɛmaw la k'a latigɛ ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli aw denkɛ n'aw balimakɛ don ni o ye Mali Kunnati n sigiyɔrɔ bɛn min Bamako ma Zirakɔrɔ Dofi o tuma n ka téléphone numéro plus 223 72 24 010 98 wala n'i ye ɲininkali kɛ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ ko i mako bɛ Kunnate prêcheur international la bɛɛ lajɛlen bɛ n ka so yɔrɔ dɔn ne tɛ maa dogolen o tuma ni ala sɔnna n y'a fɔ aw ɲɛna siɲɛ caman adamaden ka dɔnni sɔrɔ ka tila ka balo gɛlɛya kan a b'a siga o tigi la dɛ ne garibukɛ ni matɔ ye ne y'a f'i ye ne jigi tigɛlen ti kuma sabu ne ye min kɛ n b'a dɔn a ɲɛna ne ma o tuma na ne wasolen bi kuma sanga n'a waati bɛɛ lajɛlen n bɛ dɔnni di mɔgɔw ma ala kama de u k'a ta ka baara kɛ n'a ye wa bilahi u b'a jɔyɔrɔ ye hakɛto bɛ nin ka sɔli ala rasuli haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh